ni an y'a jaabi ya siɲa joli jeli o ko lagasara salli ko ale ni dɔ de sallira ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bon k'u sigilen sujuru fila ni ɲɔgɔn cɛ a ye sujuru fɔlɔ kɛ sujuru filanan a taatɔ a y'a bolo fila kɔrɔta ko de y'ale kɔnɔna fili an ye nin jaabi ya siɲa joli o an ko bolo kɔrɔta salli kɔnɔ yɔrɔ naani dɔ de o de sahalen don yɔrɔ naani sinon hadisa wɛrɛ min nana dɔw b'a fɔ saaju dɔw b'a fɔ tusele Abdullah ibn Umar ko ale y'a dabɔ a kama de ka ciden kɔlɔsi a b'a bolo ta yɔrɔ jumɛn minnu na salli kɔnɔ a ko kabaru fɔlɔ ko ciden kabaru fɔlɔ ko a y'a bolo fila kɔrɔta ko tuma min a kalanna kalan banna a bɛ taa kunbele min na a y'a bolo fila kɔrɔta a kama hakɛ ou bien tilo hakɛ ko a bɔtɔ kunbele min na la a y'a bolo fila kɔrɔta nin tɛ yɔrɔ saba ye wa o salli min ye tahiya fila ye tahiya fɔlɔ kɛlɛ a wulila a y'a bolo fila kɔrɔta a ko mɛ a tun t'a kɛ n'a bɛ taa sujudi la Abdullah ibn Umar y'a fɔ ka fara kan a tun t'a kɛ n'a bɛ taa sujudi la wala bolo kɔrɔta ka taa lezinati daima libosi lima uliftai bon ani Sheikh ibn Simir rahimahullah Sheikh Salih Fawzan rahimahullah hafizahullah u ye min sabati u ko salli la boro fula bɛ kɔrɔta yɔrɔ naani de ni yɔrɔ naani de sahalen don bon ko kolonikisɛ ko a fɔra ka lajɛli kɛ na o de tɛ bɛn mais ni mɔgɔ min y'a ta k'a kɛ masiri basi b'a la wa la kolonikisɛ fɛn dagalen don wa yakhluqu ma la ta'lamun huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a ala ka nɛɛma a bɛ ala ka danfɛnw de nɛɛmaw de kɔnɔ a ye minnu da hadamaden ye a dagalen de don ale asilu fil asiya ali hillu ninnu n'a ɲɔgɔnna lesiriw dagalen don hadamaden ni mɔgɔ min b'a kɛ masiri n'a bɛ mɔgɔ minnu laada la n'u b'a kɛ masiri ye musow ye baasi t'a la i ka kɛ masiri ye mais ni mɔgɔ min y'a ta ka taa kolon fili kɛ n'a ye o de ye haramu ye a bɛ komi bamuru filɛ a dagara hadamaden ka muru sa i ka muru mara mais ni mɔgɔ min ye muru ta ka taa mɔgɔ de sɔgɔ n'a ye ou bien ka bamuru ta ka taa mɔgɔ de faga n'a ye haramuyara bolo ba ma haramu a haramuyara ka taa o baara kɛ n'a ye mais muru yɛrɛ lesiri tɛ haramu ye bamuru yɛrɛ lesiri tɛ haramu ye mais ni mɔgɔ nana ma muru fɛrɛ man bɛ taa mɔgɔ faga n'a ye a haramuyara i k'a fɛrɛ a ma parce que a bɛ taa baara min kɛ o la ale bɛ taa muru baara ɲɔgɔnya min kɛ o ye haramu ye donc o la kolonkisɛ in bɔ cogo la ni mɔgɔ min taara baara kɛ n'a ye haramu la a haramuyara o yɔrɔ de la mais ni mɔgɔ min b'a kɛ fɛn dagalen de baasi t'o kan kwa kiri bon ko finitigi dɔ de don ko a ka mɔgɔw b'a kɛ ka jagoya ko a ka nɛgɛ haya don bon ko nɛgɛ haya ko tiɲɛ dɔ b'a kiri jumɛn b'a la nɛgɛ haya tɛ tiɲɛ ye ni nɛgɛ haya ye tiɲɛ ye o de don sɛba 70 de sara ye kuranɛ de tun b'a dɔw dusi la ni nɛgɛ haya tun bɛ nɛgɛ bɛ wulu faga ko aya bɛ kuranɛ kɔrɔ n'i y'a dilo yɛrɛ la ou bien i b'a kala ko nɛgɛ t'i dɔn n'o tun ye sababa ye sɛbaw caman nɛgɛ de y'u faga m'u ta kɛlɛ kuraw u b'a fɔ kɛlɛ min na ko kuraw dɔw b'a fɔ kalanbaga kuranɛ kalanbaga ŋana 70 o de sara ye a bɛɛ kuranɛ kalanbaga ŋana Abubakar tile la o kelen da Abubakar ye sɛbaw fara ɲɔgɔn kan a ko min filɛ ka kɛ ni ɲɔgɔnna tora ka kɛ ka kalanbagaw dama kasa tɛ n bɛ sira kuranɛ kana tunu an ka kuranɛ fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnw na a ka sɛbɛn a ka fara ɲɔgɔn kan n ko kuranɛ fara ɲɔgɔn kɔ sababu de la karamɔgɔw dama 70 ɲɔgɔnna de tora ye nɛgɛ haya tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ye min fɔ nɛgɛ doloki de bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ min ma jilɛ Dawuda ka tile la nɛgɛ doloki min dila la nɛgɛ doloki o de bɛ kuranɛ kɔnɔ ciden yɛrɛ Uhudi kɛlɛ a bɔra ka jɔ Uhudi kɛlɛ kɛnɛ kan ka nɛgɛ doloki 2 de tun b'a la i bɛ nɛgɛ doloki de don
ube nege banku fula o de be ma ko fo aya de be sebele de be ko ni o dilo nege tido o tede o ye nyogon nege de o tede o ngalo hari ni mo min ta ko eye sebenke nege tedo shetane bara do qur'ana tede shetane bara de be bolo iye shetane bara do dilo ni nege benayna shetane beta do ini nege che ani nege ewa nege haya qur'ana ko te kala nyede o ye shetane bara de donc nege aya te qur'ana kono qur'ana ye min fo ibe sababu bangale nonu ndeke sababu munun be ye nege banku fula ube nege droki ibe wuluke ninde be qur'ana kono kele yoro wula nunun kan kanyine ulu ka o kanyine o kadi kele bo ewa finitiguma men nege aya kalonya mogo min sara ka akko falento aywa chamanche falento bagala abolo fale baga kan fale baga e nu taru tige ka bola ka ko ka kasan kanu o fenka chano mogo min sara ka ni sebe nunun to ila fenka chano akacha ire na tara kele yoro la ire mogo ba ayire jate nunka na be sinsi sebe nunun ko de be to kele yoro la haranyere ka burusu kele nunun fule nu kele wurula mogo min be jama nye ko nege ta do de akacha ni mogo be to kele la le folo de be to kele la nega aya ni sebete mogo min na yere o be sagi donc shetane bara wuro te qur'ana kono de shetane bara wuro do bo akiri e jumaye fulanka foya de akiri e fulanka foya de ni mogo mi kele yorola e ka sebe munun dilolon bila e kan nega aya munun bila e dusukun sinsile mbode ka ko de bi kishi i dalen bo odela ni otila ite se kata kele yorola ni nye fulanka foya kumba bay nabi la bo sila nyakon shirkul akbar mukhraj min al millah ni mogo ni nega ayaw ni sebe dilolen bela e dusukun dilolen buka e bolo ni ulu be ela ulu de be kishi nu te ela dro kele tanye e bolo e ye mushriki de fulanka foya kumba bay bole no sila nyakon ala kan kishi kantan tewo ko ulu be dugu min na ko almami min be ko mori ganande do bo ale de juma almami o mogo do be ulu ka dugu kono u be moto takata dugu do la ko kilo joli ko kilo tani durubunu dugu de coy beta kutuba ke juma ke ko be do hadisa kono wa hadisa min koy kana minan siri kata misiri wore lawa ute do hadisa kono ni eyen ni anti kala nyini do ala de be kala nyini do ni eyen ni nyini kade pour munun te salle ni mori gana kofe pour kulu lo ko side emin be salla a kofe sallite de na sabatira ko mori ganando e be juma min salla kofe sallite ede min nunun tara kilo tani duru an tara kutuba min be kalaye pour an kata kutuba lame do ka faranka doni de ka do ka faranka dina de ka do ka faranka lansiranya de ka ulu tara doni de nyini nina ninte komi ku tara batoke misiri kono de o tara kutuba de nofe pour un kase kan ka dina nyedo fo ka faranka lansiranya ka do ka faranka doni ka doni nyini de ninye e min be salli mori gana en kofe sallite de e ka sallite sa wala nuno basite la ubeta kutuba do de kama kutuba kala nay ni aka kutuba de kani abe dina de nyafo kutuba kono taro de kama utara doni nyini de la basituka bon nunu kana to kan sagi ko anye nunu fo ko perpere latige ko mogo do ko muso ka wajili ko ale ye kuma chama mi ala ko do ko yere ko foita la ko ala ko man ahsana qawla mimman da ila allah ko ala yen ni fo ko fente muso ka wajili la ni ala min yen ni fo qur'ana kono wala de ko qur'ana kono fala yaghda anna bil qawli fayatima allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa nim fanati aya de ala de ko qur'ana kono
ako muso akoy kana ikamma jigi ka kuma cogo kuma lafiya la cogoya dɔ la mɔgɔ min ni muso nɛgɛ b'a dusukun kɔnɔ kana mile katima n'i bɛ kuma sariya ka kuma cogo hakɛ dɔ la kuma cogo min tɛ mɔgɔ tire katima ala de ma nin fɔ ala de ko ija salitumuhunna mata fasaluhunna min wara hijab ala de ko hari makona ɲafɛn dɔ minan dɔ n'a bɛ walimuso ɲininka a la k'a sɔrɔ hijabu binna cɛ nin tɛ kuranɛ aya de ninnu ye kuranɛ aya de awa ciden de ka hadisa do a ko n'an bɛ salli la jama salli farada dito hari ni alimami tɔrɔmpera farada b'a fɛ ka ɲagami a ko wali sabbihi rijalu yusaffiqu nisa a ko cɛw de k'a fɔ subhanallah muso i kana subhanallah fɔ alimami kɔfɛ dɛ k'i to jama cɛ la wali cɛw bɛ yɔrɔ min kana fɔ subhanallah de a ko i ka tɛgɛrɛ de fɔ ni alimami tɔrɔmpera ni aya min bɛ kuranɛ kɔnɔ ni ale y'a fɔ ciden tɔ dɔn wa dɔɔnikɛbaa bɛ bɔlɔ n'i bɛ salli ka salli kɔrɔta tɛ muso kan dɔɔnikɛbaga bɛ bɔlɔ mi kɔrɔ tɛ di muso ma ko a ka salli wɛrɛ dɔɔnikɛba bɛ bɔlɔ muso tɛ yɛlɛ minbari kan ko a bɛ kutuba kalan ɲɛ dɔɔnikɛba bɛ bɔlɔ ni muso taara hiji yɔrɔ la alimura yɔrɔ la ciden ko cɛw ka pɛrɛnni labayika ye a ko muso ka taa fɔ da jukɔrɔ mun na kan dɔɔnikɛba bɛ bɔlɔ farida salli minnu bɛ bange muso ni cɛ bɛ kɛlɛ ɲɛ mɛ ni muso bɛ salli yɔrɔ la wali cɛ bɛ a kana bange a k'a fɔ taa da jukɔrɔ ninnu ye hadisaw ni dɔɔnikɛbaw ka kumaw de ye donc an bɛ min fɔ muso ka waajuli arajo sow la ou bien télé sow la ou bien yɔrɔ la micro la wali cɛw tilo bi kana haram fi dini l'islam haramu do de islamiya dina la u bɛ min fɔ man ahsanu qawlan mimman daa ciden tile la ni hadisa ni aya tun tɛ wa aw y'a mɛn ko cɛba muso juman tun bɛ na ciden ka misiri la ka hadisa fɔ mɔgɔ ye olu tɛ ni aya dɔn safe olu bɛ ayaw dɔn sisan ka tɛmɛ cɛbaw yɛrɛ kan cɛba muso juman tun bɛ cɛw wajibu k'a yira n na ka taa misiri la hali an b'a to ciden ka furumuso filɛ ni cɛbaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ko min na u bɛ mɔgɔ fila ɲɔgɔnna de wuli u bɛ taa hijabu kɔfɛ muminu ba bɛ hijabu kɔfɛ u b'u ɲininka ko in na u n'a bɛ na misiri la don ye an b'a to ye ciden ka misiri kɔnɔ ko a sigilen filɛ jɔlen filɛ ka cɛbaw ka hadisa f'u ye tabiinaw ka muso jɔn y'a ye tabi tawre muso ko jɔn y'a ye Sheikh Albani ko a ka kitabu kɔnɔ silsilatu hadisi sahih hadisa dɔ senfɛ hadisa min ni ciden ye rendez-vous di musow ma n'o ko ewa cɛw ni ka hadisa bɛɛ taara olu de bɛ i kɔrɔ misiri kɔnɔ an tɛ an bɛ sow de kɔnɔ ciden ko musow fana ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la mais ciden ko kana ka misiri la a ko musow ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la ko a bɛ n'u lakalan u ye don dɔ lajɛ farala ɲɔgɔn kan ciden taara u ka diinɛ ɲɛf'u ye Sheikh Albani ni hadisa tuma min a kumana ka silsila hadisi sahiha mais a ko ewa bidiya dɔ kura dɔ dɔnna diinɛ kɔnɔ a daiyat ko musow ka fara ɲɔgɔn kan ko daiyat ko welelikɛla muso a ko nin fana ye bidiya ye a ko nin ye ko kura de diinɛ kɔnɔ nin ye bidiya de a ko Ahmad ibn Hanbali ninnu ka muso jɔn y'a mɛn k'u farala ɲɔgɔn kan fɔra groupe ma ko daiyat Maliki ninnu ka muso cɛbaw ka muso tabinaw tabina muso groupe juman tun bɛ ninnu na ko daiyat silsilatu hadisi sahiha usagira ka kitabu dɔ bɛ n bolo silsilatu hadisi sahiha fayda minnu b'a la k'olu fana tɔmɔ k'u kɛ jiju saba ye a b'o o kɔnɔna na Sheikh Albani ko nin fana ye ko kura de diinɛ kɔnɔ a daiyat muso groupe ka sɔrɔ ko daiyat bidiya a tɛ diinɛ kɔnɔ donc an bɛ min fɔ muso ka waajuli ni muso ka dawa i ni ɲɔgɔnna musow ni ɲɔgɔn cɛ i ni ɲɔgɔnna musow ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ wulu dawa i bɛ nasiha min k'u ye a k'u ye Sheikh Salih Fawzani ɲininkara ko muso minnu bɛ bɔ radio sɔsɔw la radiow la k'u bɛ waajuli kɛ ko n'u y'a f'u ye k'u b'a fɛ k'u bɛ nasiha de kɛ a k'u ka nasiha k'u yɛrɛ ye fɔlɔ Sheikh Salih Fawzani a k'u ka nasiha k'u yɛrɛ ye fɔlɔ a b'a fɔ ko ewa kuma min bɛna ko muso kana waajuli kɛ arajo la
ko o ye sajude ko muso ka kanye lawray ko ewa ko o ye sajude Cheikh Salih Fawjani ko ako ala ka aya fana sajude wa idha salitumuhunna mata fasaluhunna min wara'i hijab ako fana sajude ya ako nunu nyen nin karamo sugu jumanwe mais munum bu dambi ko dugutur docteur ubedi jabiri yo fo de ako ad-duwatu al-muntasibuna ila dawa salasatu aqsam salasatu anwa ako munum bu dambi kata dawa ma islamiya dawa ma ko qualité sabare do duwatu al-haqq wal basira munu nyet nya woleli kala wuye ani munu nyet doni ke baga wuye munu be woleli ke kata qur'ana wa sunna ala fahamu salafu salih ako nunun de ye woleli kala wuye nunun de doni ke baga wuye ni mogo kanku nyini kata kalawula kato lame ako nunu ye woleli kala groupe fulay ako woleli kala groupe fulana ulu ye bidiya mogo de ube bidiya de ka ube woleli ke kata ka bidiya ma ako ulu ye jama kule mogo kanki yere kolosimo kuma buma ako woleli kala groupe sabana duguturu kan kuma duguturu dugutira min fana do imma tabib imman handasa imma kimiyaw imma fijiyaw imma iriyadat duguturiya min ba bolo imma handasa kurambara na nyogona yo duguturiya de soro ube iriyadat fari kolonyana je duguturiya ode dirama ube kimiyaw ube fijiyaw ayaka duguturiya soro nunun de la aka duguturiya nunun de ako ewa tilemandere ndere wala hani tilemandere ndere ni nyogon chebe mumen kalama sara dayat o labana ka ke woleli kala ni dawa kala silama kono jama wuyu waya ba nofe aba fe ku fili kata ewa munum ben ni fo ko abe qur'ana kono man hasanu khalami ewa ubedi jawiriya yi woleli kala parti noniya sabarna min furu de do dogotoro nu mbalo do luga dogotoro de babolo ayannahu kalamin ko dogotoro babolo abu arabu kan doni dogotoro babolo ako kasora le ka doni ani islamiya sariya ka doni te nyogon sira laire dogotoro ya min babolo doni min babolo ani islamiya sariya doni te nyogon sira laire ebe bo min kalama tileman derendere fe ninde be ke weleli kelay ka ke dawa kelay dinala ka ke almamin kutuba kala na jama wuyu waya ba no fe akonni de masibay dina kono dina masiba fule donc munum be muso ka weleli la daga de o ka wajuli la daga ce jama groupe ce la de arajo la de tele la de nin duguturu sugu de do nin diplôme tigi sugu de ba ke sino Cheikh Albani ama swama Cheikh Abdallah Bumbaji ma swama sema ubri seminu ma swama aka kitab fatawa li maratil muslima bure semini kanjinin kali jabu be ako muso kana tara jonsu da sijo kono kuibe mo waju akoni muso tara rajo kibe ke wajure kelai takunu jajaban fatana akoy ka ibe ke mo sama bagade kana yire ma ibe ke fitna ne kelade toy ka so kono ibe se ka muso we wanne sha min ke muso we letiru ni fe unai ko ke della ka fo yen ko kitabu dilale men nin kamaw المرأة المسلمة المؤاسرة دعوتها وإمدادها ومسؤوليتها جامع كرام الدكتور دور ينين كتاب الدلا ko silama muso an ka wakati laban minna silama muso ka dawa ke cogomi ani akan kan labbe ke cogomi dawa wala ani fana masuliya munun ba ka silamiya la kitabu nyode abe Cheikh Abdallah Bumbaji nunu doni ke baba nunu kuma deta abo kono Bumbaji be fatawa min ko kwa ted daga muso kata sigara jola a ted daga muso ka botere sola kibe wajuluke abo fo donc ala ka hakni mandama ambe min fo muso kata rajo sola kibe wajuluke erijo soso la muso wajuli tele wala muso wajuli jama dalar je yoro wala aye e micro di muso maka qur'ana kala batte jiwidi wali cewba lame doni ke ba ko o yoro la yambari bunu Cheikh Albani ko la yambari aka e micro di muso maka qur'ana tajwidi wali cewba la yambari o minya arjo nunun ko ka wajuli tele nunun ka waji waye haramu ya o tebbe wobe jama dalaje yoro ewa ko do kuma na cewu togola micro kadi ewa muso do maka kuma muso togola
ibun jiribini nyinin karane na awa konni nin for ni nyawu nyinin ka munnabe mikro di musoma wali ce jamala ko aka kuma aka jabu kana kede ko komi ce kuma na ce utogola musoka kuma muso utogola o yedde mukarti ku ka akrina de aka jabu kana ke wede lasse hakkilina de fule karamugo bolo ka irenyo yorola lasse hakkilina ko ce ni muso be egalite ni mo kuma na ce utogola mugo ka kuma muso to ayo me haran ka folo mugo jamana in kono o be duka bara ko duka ewa kuma uke o be jamaka kuma ko buka ewa kafoka kuma ko hari muso temeto iba fu sentere ya kateme awde nana si sabe muso nyu kata aka irenyo yorola ama to la fana ni awye kuma na mikro la abe muso wali muso abe mikro da ma pamparampa anye daw be kene ma tege faro be kene ma fa fana be tego fili dabe wa nyabe wa wali chew nyekro ayi nunun tami ka dina tiya ka sunna tiya ka to tiya nunun te sunna la donc anyo de fo arabu kan donné te koy ka fo nye dogotoriya ne magistérieux magistère tigi nyuma munum be dogotoriya nyuma munu an kanto da de an kanto luma de mais mo de ko ni diplôme na arabu kan donné de be bolo ko ibe dina tiyawa ni e fengo fe bo yere ka boro kono ko iba fo nyamma ko tare be qur'ana ni sunna de fo ani sebo ka kuma na arabu kan donné ka boy ka boro kono ko iba dama amma ko sitala subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ni anya jabiya sinya joli jeli ko la sara salli ko aleni dode sallira nyogon kerefe ko sigile sujuru fulani nyogon jaye sujuru folo ke sujuru fulana atato ya bolo fula korota ko de yale korona fila nya ni jabiya sinya joli anko bolo korota salli kono yoronani dole ode sahalendo yoronani sino hadisa wore min nana do ba fo saju do ba fo tusele Abdullah ibn Umar ko ale ya dabu akamade ka ciden kolosi aba bolota yoro juma munun na salli kono ako kabaru folo ko ciden kabaru folo ko ya bolo fula korota ko tuma mi akala na kalambanna abeta kumbele mina aya bolo fula korota akama hakke uga tilo hakke ko aboto kumbele mina la ya bolo fula korota ninte yoro sabayo bo sallim mi nyetta ya fulaye ta ya folo kele a wulile aya bolo fula korota akomme atunta ke na beta sujudila Abdullah ibn Umar ya fo kafaraka atunta ke na beta sujudila wala bolo korota kata lezinati daima li bosi mawle fitay ani Sheikh ibn Simir rahimahullah Sheikh Sal Fawzan rahimahullah hafizahullah uyemi sabati uko salli la boro fula be korota yoronani de ne yoronani de salendo ko kolonin kise ko afora ka walla jeli kena wode tebe meni mo min nyata ka ke masiri bashi balawa la kolonin kise fen daga len wa yakhluqu ma la ta'lamun huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a alaka nema wa be alaka damfe unde nema ude kona yemun da hada madenye adaga lende no ale asilu fil asya li hillu nunu na nyogona lesuru daga leno hada madenye ni mo min bake masire nabe mogo munun ladala nu ba ke masire musoye bashi talaika ke masire men ni mogo men nyata kata kolon fili ke nayi ode haramu abe ko mi ba muru fule adaga hada maden ka muru sai ka muru mara men ni mogo men nyem muru ta kata mogo de sogonai ube ka ba muru ta kata ewa mogo de fagana haramu yara bolo ba ma haramu yare kata barake nayi men muru nyere lesirite haramu ye ba muru nyere lesirite haramu ye men ni mugo nana ema muru fere mambeta mugo fagana haramu yare ka fera ma parce que beta bara min ken wala abe ale beta muru bara nyogo nyam min ko ye haramu ye donc la kolon kise mbo chogora ni mugo min tara bara kenay haramu la haramu yara o yoro de la men ni mugo min ba ke fen daga lende bashi toka kwa kiri
bon ko ewa finitigi do de do ko aka mɔgɔw b'a kɛ ka jagoya ko a ka nɛgɛ haya do bon ko nɛgɛ haya ko tiɲɛ dɔ b'a kiiri juman b'a la nɛgɛ haya tɛ tiɲɛ ye ni nɛgɛ haya ye tiɲɛ ye Uhudi do sɛba 70 de sara ye kuranɛ de tun b'a dɔw dusi la ni nɛgɛ haya tun bɛ nɛgɛ bɛ wulu faga ko aya bɛ kuranɛ kɔrɔ n'i y'a dilo yɛrɛ la ou bien i b'a kala ko nɛgɛ t'i dɔn n'o tun ye sababa ye sɛbaw caman nɛgɛ de y'u faga mu tata kɛlɛ kuraw u b'a fɔ kɛlɛ min na ko kuraw dɔw b'a fɔ kalanbaga kuranɛ kalanbaga ŋana 70 o de sara ye a bɛɛ kuranɛ kalanbaga ŋana Abubakar tile la o kelen da Abubakar ye sɛbaw fara ɲɔgɔn kan a ko min filɛ ka kɛ ni ɲɔgɔnna tora ka kɛ ka kalanbagaw dama kasa tɛ n bɛ sira kuranɛ kana tunu an ka kuranɛ fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnw na a ka sɛbɛn a ka fara ɲɔgɔn kan n ko kuranɛ fara ɲɔgɔn kɔ sababu de la karamɔgɔw dama 70 ɲɔgɔnna de tora ye nɛgɛ haya tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ye min fɔ nɛgɛ doloki de bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ min ma jilɛ Dawuda ka tile la nɛgɛ doloki min dila la nɛgɛ doloki o de bɛ kuranɛ kɔnɔ ciden yɛrɛ Uhudi kɛlɛ a bɔra ka jɔ Uhudi kɛlɛ kɛnɛ kan ka nɛgɛ doloki 2 de tun b'a la i bɛ nɛgɛ doloki de dɔn ou bien nɛgɛ banku 2 o de bɛ mais ko fɔ aya de bɛ sɛbɛnni de bɛ ko ni o dilo nɛgɛ t'i dɔn o tɛ ye dɛ o ye ɲɔgɔn nɛgɛ de o tɛ ye dɛ o ye nkalon ye hali ni mɔgɔ min ta ko e ye sɛbɛn kɛ nɛgɛ tɛ dɔn sɛtanɛ baara do kuranɛ tɛ dɛ sɛtanɛ baara de b'i bolo i ye sɛtanɛ baara do dilo ni nɛgɛ bɛnna i na sɛtanɛ bɛ taa don i ni nɛgɛ cɛ ani nɛgɛ ewa nɛgɛ haya kuranɛ ko tɛ kelen ye dɛ o ye sɛtanɛ baara de donc nɛgɛ haya tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ye min fɔ i bɛ sababu bangalen ninnu de kɛ sababu minnu bɛ ye nɛgɛ banku 2 ou bien nɛgɛ doloki i bɛ wulu kɛ nin de bɛ kuranɛ kɔnɔ kɛlɛ yɔrɔw la ninnu kan ka ɲini u ka ɲini u ka di kɛlɛbolo finitigiw ma mais nɛgɛ haya ye nkalon ye mɔgɔ min sara ka a ko falen to ayiwa camancɛ falen to baga la a bolo falen baga kan falen baga n'u taara u tigɛ ka bɔ a la ka ko ka kasa ka o fɛn ka ca n'o ye mɔgɔ min sara ka nin sɛbɛn ninnu to i la fɛn ka ca n'o ye a ka ca yɛrɛ n'a taara kɛlɛyɔrɔ la yɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ b'a a yɛrɛ jate ninnu kan n'a bɛ sinsin sɛbɛn ninnu kan o de bɛ to kɛlɛyɔrɔ la hara n yɛrɛ ka burusu kelen ninnu filɛ n'u kɛlɛ wurula mɔgɔ min bɛ jama ɲɛ ko nɛgɛ t'a dɔ dɛ a ka ca ni mɔgɔ bɛ to kɛlɛ la ale fɔlɔ de bɛ to kɛlɛ la nɛgɛ haya ni sɛbɛn tɛ mɔgɔ min na yɛrɛ o bɛ sagi donc sɛtanɛ baaraw de don o tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ sɛtanɛ baaraw de don bon a kiiri ye jumɛn ye fulankafoya de don a kiiri ye fulankafoya de ni mɔgɔ min kɛlɛyɔrɔ la e ka sɛbɛn minnu dilolen b'i la i ka nɛgɛ haya minnu b'i la e dusukun sinsilen b'o de kan k'o de b'i kisi i dalen b'o de la ni o t'i la i tɛ se ka taa kɛlɛyɔrɔ la nin ye fulankafoya kunbaba ye n'a b'i labɔ silamɛya kɔnɔ shirkul akbar mukhrajun min al-millah ni mɔgɔ o mɔgɔ ni nɛgɛ hayaw ni sɛbɛn dilolen b'e la e dusukun dilolen b'u kan e bolo ni olu bɛ e la olu de bɛ e kisi n'u tɛ e la dɔrɔn kɛlɛ ta ɲɛ e bolo e ye musiriki de fulankafoya kunbaba i bɔlen don silamɛya kɔnɔ ala k'an kisi kan tanga